Mifa TV filɛbagaw ani Ondu Jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ k'aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni kan dɔgɔkun kunnafoni min ni a bɛ di aw ma sanga a n'a ka waati to dunkan tiɲɛ na i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ aw ɲɛna cogoya min na n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o de kama an ka baara in ye foroba baara ye ne ni n balimamuso bi yan Madame la solution Kansutu Jarama Kansutu ça va lagare somɔgɔ baasi foyi tɛ université an b'a la tanu weekend ɲuman tɛmɛna kɔni cɛ sunkalo in na a b'i kan wa i b'a kan ɲinan sunkalo in a ma nɔgɔn dɛ ne fu ɲuman na kɔni ne b'a fɛ ka reportage kana reportage sa bana a tɔ man ca ne ma reportage Musa fɛ n bɛ sɔn ka taa la koyi a tɔ man ca sa a tɔ man ca n'an bolo i démerde n bɛ n démerde ayiwa Musa fo k'an bɛ an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo o bɛ wajibiya ayiwa yan'an ka don kumaso kɔnɔ an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ko n'an donna maa o maa gasi la u k'an to deniya ye kuma na fili tɛ ban ayiwa Musa fo an bɛ taa ni an ka kunnafoniw ye an b'a daminɛ an bɛ taa Zanbugu ko min ye maa 5 ye olu ni tora bingani wale dɔ senfɛ Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra ko ye a kɛra alamisa don avril kalo tile 6 ɲinan san yɛrɛ la Kansutu nin kɔni kɛra bingani wale min ni a kɛra sababu ye ka maa 5 bɔnɛ u ne la Zanbugu Kansutu ni kɔni ko Zanbugu ale bɛ Kulukoro région de la Kansutu nin kɔni ye banbaciw de ka baara ye maa minnu u nalen filɛ nin ye u ka moto jugu ninnu na ka na bingani wale ta ni ka nin dugulamɔgɔ ninnu sɛgɛrɛ Kansutu ni bingani yɛrɛ kɛra sababu ye fo an ka finitigilaka n'o ye gendarme 2 ye o ni tora a la Kansutu ka taa se an ka polisi kelen ma Kansutu ani civil 2 tɛ maa 5 boyan ye Kansutu kɔni nana ni moto in de la ka u ta kɛ mugujugu cili ye maaw ka Kansutu ni ka u senfa nka i n'a fɔ i bɛ bɔ a kalama cogoya min na k'a fɔ ko sisan an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ k'a sabu kɛ nin ko ninnu bingani wale fɔlɔ a tun bɛ kɛ fɛn ko tɛ bɔ a la nka an ka finitigilakaw sen ka teli u nɔfɛ sisan kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la o kɔni ye wuli ka jɔ caman sabati yaasa u bɛ se k'u tɛgɛ da ninnu ka cogoya min na Kansutu nka a ma ɲɛ mun kɔ u tɛgɛ ma se ka da u kan fasiri dila ko an ka ta k'a lajɛ n'i ye DIRPA mɔgɔw ka ni kunnafoni ninnu ta k'u lajɛ direction de l'information et des relations publiques des armées DIRPA ye wa o kɔni bɔra kalo tɛmɛnen la ni ka kunnafoni di kunnafoni min b'a jira k'a fɔ ko an ka force de défense et de sécurité ye banbaci maa 100 ani maa 60 de faga Kansutu marse kalo la i bonya bana Musa fo halisa an bɛ ala de deli ala ka hinɛ banbagatɔ ninnu yarabi ka yenw sɛ o mani ye ayiwa Musa fo n'an bɔra ye ayiwa an bɛ taa Kidali anw fɛ yan ko Kidali dɔ i yɛrɛ ɲuman ko maa ninnu fɛ yen dɔw fɛ yen kɔni ko min y'an ka jamanakuntigi ye an ka avion kelen kabiri o tɛmɛna a ye ɲagamine donna kow la dɛ Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra ko ye komi n'a ye Kidalikaw ka u kamana la kosɛbɛ ka sabu kɛ nin kalo in tile 5 Kansutu avril kalo tile 5 yɛrɛ la Kansutu ni jɛkulu dɔw bɛ Kidali ni o ye sema ye sema maaw u kɔni kun kɛn bɛ ka ɲɛnajɛw de boloda ko o y'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ ye ɲɛnajɛ in de kɔni hukumu kɔnɔna la Kansutu u bɛ bali mun na anw ka kɛlɛkɛcɛw sisan ka taa n'u ka avion ni ye ten ka tu kelen yahari ka jigi fo dugumala la bɛɛ ka a ye Kansutu ni ka tɛ i da i n'a fɔ ko ma kɛ Kansutu o de kɛlen a kɔni kɛra i b'a fɔ ko i ye gabakurun fili wara bilenw ma bɛɛ b'i pan ka bɔ yiri dɔ la ka taa yiri dɔ la nin kɔni kɛra jatigɛwaleba ye jatigɛwale min ni a seman kɔni san ka bɔ tentɔ gbangalanban ka se ka u dama kasi ko olu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ ka bɛɛ kɛ ni seere ye ko k'a sabu kɛ ko accord d'Alger mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko fasoba Mali ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ mankan tɛ ka don Kidali ko olu ye azawadi ye o de kɔni hukumu kɔnɔna la o kɔni bɔra ni ka u dama kasi k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ nin na ko
ko nin kɔni ye bingani wale de bingani wale min ni taara olu sɛgɛrɛ k'a sabu kɛ olu kɔni ka yɔrɔ in a dabɔra olu dɔrɔn de kama ko a fɔra ko a fasoba Mali maa si kana se yen a kɔrɔ dɔ kɛn bɛ ka o yira k'a sutu nka a ma ɲɛ mun kɔ a kɔni kɛra ye an ka finitigilakaw kɔni ko k'a daminɛ Kayila ka taa Kidali bɛɛ lajɛlen ye fasoba Mali ye wa a bɛɛ lajɛlen bɛ olu ka mara de kɔnɔna la k'an sutu wa olu tu u sara maa la ni ka u ka baaraw kɛ k'an sutu ni kɔni kɛlen sema mɔgɔw kɔni jatigɛ wale kɔni u bonyana u fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a kɔni bɛ kuma mugu fan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min ko ni olu ma sɔn a ma kosɛbɛ kosɛbɛ k'an sutu an b'o la MINUSMA filɛ nin k'i pan gbangbalan ni ka i da fili nin na a yira k'a fɔ ko tiɲɛ ni Ala ka kan ko nin fɛ ko mun kɛlen filɛ nin ye ko fo ko jamana fila in koyi Mali ni Azawadi ko bɛɛ lajɛlen kan ka to accord mun bi u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa sigi ka fɔ ni bɛn ni keleya ko a bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o de kun kɔnɔna la ko hali olu yɛrɛ bɛ tagama misɛnnin caman na ni jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ o dɛ yaasa maaw bɛ ka siran mun ɲɛ a kana na kɛ o ye k'an sutu an kɔni ye ɲɔgɔn ɲininka k'a fɔ ko nin kɔni ye jamana fila ko min ye an kɔni kɛ a kalama wa i n'a fɔ ne bɛ deli ka nin fɔ e ɲɛna kuma caman ka babuw la ko tiɲɛ kɛlɛla fara in kan n'a ma to n ta la n faso kan kun ci k'an sutu i ko wɛrɛ ɲinina don o de la kuma caman an b'a dɔn k'a fɔ ko hali n'a ma ɲɛ an ka jamana maa caman bɛ wuli k'a fɔ ko MINUSMA maaw kan ka taa ka bɔ an fɛ yan tɛ sa dɔw n'u ta kun bɛ ɲɔgɔn na dɛ pasiri an y'a bɔ DW.fr kɔnɔna la ka sutu bonya bala lagare ne ma fi ɲɛna ko mɔnɛ tɛ don Mali la bilen wa i b'a dɔn bi an ka ɲɛma in ko diya ne ye bɛɛ b'i tinti k'i tanta sɛgɛ wa nka nin bɛɛ ta dɔw ko k'a bɛ kumaba la awɔ dɛ an ka politikimɔgɔ dɔw ko k'a bɛ kumaba la dɛ Musafo bamananw ko an ka homme politikiw ko hali ni jugu ye zonzan ye a fɔ k'a kolo ka jan Ala ka jisuma kɛ nin ko ya Rabbi Musafo n'an bɔra an bɛ to halisa Kidali kɔnɔna la ko nɔgɔ ko kɛlɛ min bɛ yen ko yala k'a nafa bɛ jɔn de kan de k'an sutu fasirikɛla ko k'an ka ta k'a lajɛ dɛ a ko an ka taa Kidali k'an sutu i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na avril kalo tile 6 in na sema maaw kɔni kun kɛn bɛ ni ka ɲɛnajɛ dɔ de boloda ɲɛnajɛ min b'a yira k'a fɔ ko o ye olu ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛnajɛ ye n'o ye Azawadi ye awɔ k'an sutu fasirikɛla kɔni ko an ka nin ta ka nin lajɛ dɛ ko ni Azawadi ko in a sɔrɔla mun de fɛ k'an sutu nafa jumɛn bɛ a la k'an sutu walima kɛlɛ in yɛrɛ ka kɛ fasoba Mali ni Azawadi cɛ ko jɔn de ka bɔnɛ bɛ a la a ko k'an sutu an ka Azawadi ta k'a lajɛ hali u filɛ ni ka nin ɲɛnajɛba minnu boloda k'an sutu u kɔni kɛn bɛ ka kɛ sababu de ye ka denmisɛnninw ni musolakaw de bɔ k'olu yari kɛnɛma olu de kɔni bɛ muguri la nka fɛn o fɛn de bɛ yen ko ye nin maa ɲɛmaa ye k'an sutu Fasiri ko k'olu si tɛ kɛnɛ kan Fasiri ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni maa minnu bɛ yen ne a bɛ f'u ma ko sema maaw k'an sutu ko u bɛ fasoba Mali cakɛyɔrɔ kilancɛ bɛɛ la u bɛ CNT la k'an sutu u bɛ gouvernement kɔnɔna la k'an sutu u kɔni bɛ fɛn caman kɔnɔna la fasirikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ wa ka hali u ka sigiyɔrɔw a dɔw bɛ Bamakɔ yan an fɛ yan u bɛ climatiseurs kɔrɔla la k'an sutu a dɔw bɛ Faransi climatiseurs kɔnɔna la k'an sutu olu dɔw yɛrɛ tɛ hali Kidali taa sira yɛrɛ dɔn bilen nka Fasiri ko an k'a ta k'a lajɛ ni kuma kɔni wulila olu de bɛ sin ka wuli tɛ bangalaw k'an sutu k'u disi gosi ko olu de ye sema mɔgɔw ye wa ko o yɔrɔ in ye Azawadi ye k'an sutu k'a sɔrɔ olu kɔni ta kɛn bɛ ka a tulu bɔ k'an sutu ni ka a min k'u mu a la duguden minnu kɔni bɛ yen k'an sutu nafa foyi tɛ olu la ye Fasiri ko an k'a ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sema mɔgɔ ɲɛmaa si tɛ yen ko mun bɛ ni dugu kofɔli in na k'an sutu Ander Bukan u tɛ yen Gawo u tɛ yen Tesalit Burem Gosi Asongo Tesalit k'an sutu hali Kidali dugu kɔnɔna la
u caman tɛ yen u kɔni kɛn bɛ ka kulu marifatigi dɔw de nɛgɛ ne ka marifanini di olu ma ko olu kɛn bɛ k'u yɛrɛ ta kan surtout n'o tɛ a bɛɛ lajɛlen ka bolofaraw de bɛ yen nka u yɛrɛ tɛ yen parce que ko o kuma ko an tɛ an kɔfilɛ dɔɔni an ka a lajɛ jamanaden minnu bɛ yen u yɛrɛ k'u sigi k'u miiri u ka nafa bɛ yɔrɔ min na kan surtout u ko o yɔrɔ in jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko minnu yɛrɛ bɛ ni azawadi ko kɛlɛ la kan surtout olu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ nin yɔrɔ in ma u tɛ foyi dɔn a la ni kuma mugu tɛ ka na jamana feere ni ka u ka yɔrɔw feere ni ka a nafolo minɛ kan surtout k'a kɛ nbɛndiya ye i bonya b'a la. Musafo a sera ten n'a fɔ fasirikɛla y'a fɔ cogo min an ka yɛlɛ dɛ n'a fɔra ko ni jama girinna dɔrɔn k'e fana bɛ yaari ka taa yen. I ɲɛ bɛ ni maa ninnu na kan surtout ni maa ninnu si tɛ yen k'a fɔ k'u yɛrɛ sigiyɔrɔ bilen don Kidali ma. Ni mun tɛ Bamako hôtelba dɔ kɔnɔ yan o bɛ Faransi Mendiya la walima o bɛ arabu jamana la kan surtout. Lagare n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Tombouctou ko min ye olu ka dɔgɔtɔrɔso ye ayiwa ko jenini kɛra yen nɔ n'an ko ma ko incendie mun de nana n'o ye. Kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ka Tombouctou ka bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na kan surtout Tombouctou ka di dɛ. Kodi n'i bɛna ka bɔ Tombouctou i bɛna avion na nka finteni bɛ avion in kɔnɔ dɛ. Cogo di? Bintu ko ten dɛ. Aya ko finteni bɛ avion kɔnɔna la komi ale bɛ to ka avion boli safuru la ale bɛ to ka voyager avion an b'o sɔrɔ fɔlɔ ne kɔni hakili la n ko climatiseur b'a kɔnɔ nka a finteni ma n ko y'a fɔ kan surtout y'a mɛn n ka avion kɔnɔ ko in bɔra n ka voyage kɛ kari kɔnɔ dɛ o tuma an bɛ Tombouctou ka bɛɛ lajɛlen fo kan surtout nin kɔni kɛra dusumakasa min ni a kɛra nin kalo in tile 5 kan surtout an kɔni ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ Tombouctou mara la n'o ye CCRF ye tasuma de balilen filɛ ne ka wuli de balaw kan surtout selifana seli wagati a fasirikɛla kɔni ko tasuma in kɔni kɛra sababu ye kan surtout ka an ka minɛ fura caman den kan surtout o kɔni talen filɛ nin ye sisi la fo ka taa se gardien mun bɛ yen ni ale b'a ka baganmisɛnninw mara tasuma kɔni kɛra sababu ye ni ka dangari caman kɛ o baganmisɛnnin ninnu na kan surtout nka fasirikɛla ko ni kɔni ma bɔ a la ka sababu kɛ tasuma in sɛbɛkɔrɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ nka an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'olu ka cɛsiri bɛnnen don tasuma ko ma a na kan kɛ ni olu sera ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fasirikɛla kɔni ko an bɛ wagati min ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa a bɛ se ka dɔn cogoya min na fɛn mun nana ni tasuma in ye nka k'a yirila k'a fɔ ko nin ko in kɔni a jatigɛ o bonyana n'o a masiba ye. Lagare an b'a fɔ ko ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ayiwa n'an bɔra yen an bɛ taa Sirakɔrɔ Mɛgɛtana na ko min ye binganikɛla dɔw ye tɛgɛ kɛra olu la olu tun bɛ bolimafɛn sen 2 la n'o ye moto ye ayiwa ko tɛgɛ kɛra u la ye finitigilakaw fɛ. Kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka finitigilakaw kɔni i bɛ baara la san a n'a ka waati hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa dɔw fɛnɛ bɛ yen olu kɛn bɛ k'u kale k'u na an bali sunɔgɔ la nka nin bɛɛ ta an ka finitigilakaw u bɛ ca la kan surtout mun ta mana bɔ don min na an b'o de sɛbɛkɔrɔ fo n'o tɛ an bɛ an ka commissariat de police bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na k'an ka gendarmerie maaw fo u ka cɛsiri la kan surtout o de hukumu kɔnɔna la an kɔni bɛ taa Sirakɔrɔ Mɛgɛtana n'an taara Sirakɔrɔ Mɛgɛtana kan surtout nin kɔni ye maa 3 bɔɲɔgɔnko ye maa 3 min ni tɛgɛ dalen filɛ ni o ka gwangalaguwan kan surtout o ma sɔrɔ mun fɛ ni maa ninnu kɔni kun ka baara tɛ foyi ye kan surtout ni ka bɔ ka bin maaw kan u bɛ butikiw dakari kan surtout ka bɔ butikiw la u bɛ sow dakari kan surtout fo ka maramafɛn ta k'u jɔ an mototigiw ɲɛ moto ni sen 2 b'o la fo ka taa se moto ni sen 3 la kan surtout faseli ko k'an ka segin kɔfɛ dɔɔni sibiri do marisi kalo tile 18 ka taa se tile 19 ma kan surtout nɛgɛ kaɲa 23 bɔɲɔgɔnko nin kɔni kɛra cɛ dɔ ye cɛ min ni a tilala a ka butigi feereli bɛɛ la kan surtout a kɔni nana k'a b'a ka butigi datugu ni maa 3 nana o jɔ kan surtout maa 3 in tɛ dɔwɛrɛ ye Moïse b'a la Sisiko ka taa se kɛlɛtigi ma Moïse Sisiko kɛlɛtigi ani Wurujo
ni maa saba kan sutu u de filɛ nin ye ni ka na morifa dajɔ cɛ la k'a fɔ cɛ ɲɛna ko a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ kan sutu ko ka nafolo bɛɛ lajɛlen cɛ ka di u ma cɛ ko aw sen kɔni ma ja dɛ k'a sabu kɛ anw tilala feere la anw ye jatew fara ɲɔgɔn kan an ye nafolo bila ka taa a bila yɔrɔ la k'a sabu kɛ ala ni aw yɛrɛ kama nafolo kɔni tɛ si an ka butigi kɔnɔ sisan kan sutu u ma da kɔrɔfɔ in na dɛ u de filɛ nin ye ni ka cɛ in sɛbɛkɔrɔ minɛ sa u yɛrɛ y'u kari ka don cɛ ka butigi kɔnɔna la kan sutu ka taa wolomali kɛ o y'a sɔrɔ cɛ y'a fɔ cogoya min na o don dɛ hali dɔrɔmɛ su pɔpɔrɔ a kun tɛ kɛse kɔnɔna la kan sutu sigiɲɔgɔnw ni filɛ ni ka ni mankan in jateminɛ k'a sabu k'a kɛra nɛgɛ kaɲa 23 bɔɲɔn ko olu kɔni ko ni mankan in kɔni cayalen don nin butigi in kɔnɔna la a ma ɲɛ mun kɔ maa kekuman dɔ bɛ o sisan ni ka nɛgɛjuru da a kolo la tentɔ ne ka sira kɔrɔ mɛgɛ taa n'a cɛdenw wele kan sutu a kɛra i n'a fɔ k'olu yɛrɛ kun bɛ sira la ka na komisariya welele kan sutu an ka finitigiw bɛ baara la koyi o welele kan sutu ani olu ka sin ka sira fara ten tɔ o y'a sɔrɔ brigade mɔgɔw bɛ u ka recherche la kan sutu patrouille la olu san ka sira fara ni ka o ɲɛsin yen ma ten kan sutu u kɔni ɲɛsilen yen ma a ma ɲɛ mun kɔ ni maa ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko sisan kɔni polisiw nana bali u la kan sutu u filɛ nin ni k'u senfa senfali m'u bɔ dɛ kan sutu maa kelen kun bɛ u la u filɛ nin ka ala ni kira minɛ ko f'a ka marifa ci butigitigi la nka a ma ɲɛ mun kɔ marifanin tun b'ale bolo u ma sɔn ka ci a na kɛ ni butigitigi si ma ban kan sutu telefɔni dɔmani dɔ kun bɛ butigitigi bolo u dimi kojugu u fɛnɛ sanni ka taa nka a ma ɲɛ mun kɔ u ka moto dɔ bɛ yen n'o ye TVS ye kan sutu u kɔni talen filɛ nin ye ko o to k'a sabu kɛ n'i y'a mɛn i ka kilisi ka di i ye damusɔn yɔrɔ dɔ sɔrɔ finitigilakaw balile ka na ci u kan kan sutu u kɔni ye o senfa kan sutu an ka finitigilakaw kɔni ma o bila dagɛrɛnda la dɛ olu filɛ nin ni k'u ka wulukajɔ bonya ka u dɔ kan sutu a ma ɲɛ mun kɔ Moïse Sisko tɛgɛ dalen filɛ nin o ka kan sutu fasirikala ko k'a sɔrɔ Moïse yɛrɛ a bɔlen filɛ nin ye lycée ba la février kalo yɛrɛ la koyi ala ma mɛn a bɔra kasobuba la lycée kan sutu ale kɔni tɛgɛ dalen filɛ nin ale ka kan sutu tɛgɛ dalen a kan a ma ɲɛ mun kɔ ale kɔni jɔra kow la kan sutu a kɛlen kɛlɛtigi ale fɛnɛ ye o jɛjugu jɔ tɛ ɲɔgɔn coro ye ale fɛnɛ filɛ nin ni ka kɛlɛtigi ko o kɔ da fiɲɛ la kan sutu kɛlɛtigi kɔ dalen fiɲɛ la an ka finitigilakaw u filɛ nin ye ni ka wulikajɔ kɛ ka taa u bolo da o kan kan sutu bolo dalen o kan u donna o ka so kɔnɔ u y'a sɔrɔ marifa min kun bɛna ci an ka butigitigi la o ma bɔ ni o marifa sɔrɔ olu bolo wa kan sutu butigitigi yɛrɛ ka telefɔni fɛnɛ kila ka taga sɔrɔ u bolo ye kan sutu ka taa se u ka baarakɛminɛnw ma ni sizayi kan sutu u bɛ mɔgɔw ka kadinaw kadi ni mun ye ani an ka korisew kan sutu fɛn caman kɔni yelen filɛ nin ninnu bolo kan sutu wurujo tɛgɛ taara da ale fɛnɛ kan tile 3 bɔɲɔgɔnko bolila wurujo fɛnɛ kun y'i senfa ale kun ye tile 3 kɛ nka ale ta yɔrɔ ma ja kan sutu fasirikɛla ko an ka ta k'a lajɛ wurujo in yɛrɛ ye gérant de ye moto taxi tigi dɔ ka yɔrɔ la awɔ ale yɛrɛ gérant de ye dɛ et puis a bɛ machine de dɔn i b'a fɔ ko k'a dɔnna kari k'a sababu kɛ GPS bɛ olu ka motow la ale yɛrɛ y'o ɲɛmaa ye nka a bɛ k'a bɛ suɲɛni kɛ an bɛ waati min na ko sisan u kɔni u bɛɛ lajɛlen bɛ bɛrɛ la la ko tɛ ten n'u u bɔra lycée ba la ni zeyi n'u u hakiliw fara ɲɔgɔn kan Musafu dɛ u k'u to lycée ba in kɔnɔ n'o tɛ wa u yɛrɛ mana bɔ dɔrɔn u bɛ tila ka taa u k'u to yen siɲɛ kelen n'u de fait que u degera lycée ba in na kɛ o tɛ kɛ fɛn y'u ɲɛkɔrɔ bilen u k'u to yen siɲɛ kelen a banna o de ɲɔgɔn tɛ ayiwa Musafu n'an bɔra yen sa an bɛ taa Bakari Kulibali ni a ka cɛdenw yɔrɔ ayiwa ko olu kɔni ye jɔ fili u bɔra ni salen ye dɛ kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na n y'o de f'i ye k'a fɔ k'an ka commissariat de police maaw b'u cɛ la sani a n'a ka waati walasa u bɛ se anw ni an bololafɛnw bɛ se ka don bɛrɛ la cogoya min na o de kun kɔnɔna la Bakari Kulibali ale ye hippodrome commissaire ye ale kɔni fɛnɛ filɛ nin ye ni ka i tɛgɛ da maa 3 kan kan sutu maa minnu olu kun ka baara ye bingani jugumanba ye kan sutu fasiri kɔni ko nin kɔni maa ninnu kan sutu u minɛlen filɛ nin ye a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ kan sutu olu fɛnɛ kun ka baara tɛ foyi ye moto taxi tigiw wa kan sutu
ko jugu olu mare kan sutu wa ma be ka fo ko e yɛrɛ fɛnɛ ni I ka moto de be yala kan sutu ni olu kɔni kun ye ni lamini duna kan sutu o ya sɔrɔ u tɛgɛ dara I kan a ma ɲɛ mun ko kan sutu an bɛ wagati min na ko sisan ni maa saba kɔni an ka finitigilakaw sera ni ka u bolo da u kan wa an bɛ wagati min na ko sisan olu fɛnɛ ni Ala sɔnna ma kan sutu olu fana bɛ u jɔ liseba la dɛ wa u minɛlen kan sutu fasirikala ko wuli ka jɔ bonyalen ni ka taa u ka sɔgɔdɔna lajɛ a taara sɔrɔ maa dɔ bɛ mugan ganani wa mugan ani 8 de b'u bolo mugan ganani kɔni a bɛ mugan ganani musafo o kuma ban pewu o dɔ kan sutu o kɔni o saga ni a ka waati ninnu kɔni kun ka yaala yɔrɔ bɛnnen do lycée la lumière yɔrɔ de ma kan surtout u kɔni kun bɔga bin de da jan de da maaw ɲɛ saga a n'a ka waati nka an bɛ wagati min na ko sisan Bakari Kulubali n'a ka cɛdenw olu kɔni kale filɛ ni ka u don bɛrɛ la n'Ala sɔnna ma n'olu bɔra nin na olu bɛ kɛ tɔw ma misaliya ye kosɛbɛ kɛ ayiwa Lagare n'an bɔra an bɛ taa Ɲoro du Sahel ayiwa ko a filɛ ka a balimakɛ bɔnɛ a nin na kunnafoniya jumɛn b'i bolo o ko kan kan surtout tarata don avril kalo tile 4 ni kɔni kɛra ko ye komi n'a ye maaw kamana la kosɛbɛ Ɲoro du Sahel kan surtout ko ni kɔni kɛra ni cɛ in kɔni de filɛ nin ye ni ka mugu wuli a dɔgɔnin na kan surtout ni ka dɔgɔnin to sisi la kan surtout cɛ in yɛrɛ a tɔgɔ Mamadu a kɔni filɛ nin ka mugu ci a dɔgɔnin min na o ye boji ye wa tribunal yɛrɛ da la koyi ok a kɛra tribunal da de la k'a sabu kɛ kan surtout ale n'a dɔgɔnin hali ni fasirikala ma a ko walawala u kun bɛ mun na tribunal la nka u kɔni kun bɛ kiiri tigɛso de la tribunal la kiiri kun kan ka tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma kiiritigɛlaw kɛlen ka kiiri poussé a fɔ ko u ka taa lala côté ten u na tila k'u wele wagati nataw la ni ka na kiiri tikɛ kan surtout o de kɔni kɛra ko ye komi n'o ma diya Mamadu ye Mamadu mu o bila dagirinda la tribunal yɛrɛ da yɛrɛ la yen an ka pistolet an yɛrɛ bɛ mun dilan bolola dilanni kan surtout ja a kun kɛ mɛ ni ka kisɛ don o de la a sisan kɛ I mudeni ka na dɔgɔkɛ jɔlen sɔrɔ ni ka mugu kɛ a la taw o yɔrɔnin bɛɛ dɔgɔkɛ yɛrɛ I jɛn fara o kɛlen gendarme kɔni ye a minɛ ni ka taa a bila wo la kan surtout nka fasiri kɔlɛga kɔni ko an ka a to an hakili la k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ nin ko in nɔfɛ sababu mun kɛra nin ko in ye yaasa a sababu in bɛ se ka bɔ da kɛnɛ kan cogoya min na an na o di limanaw ma laadiriya la tiɲɛ yɛrɛ la Musafo Ala ka jisuma kɛ nin ko in fura n'o tɛ I yɛrɛ ɲuman na n'u ma marifa ko ni ɲɛɲini a ma nɔgɔn dɛ ala an bɛna ɲini dɛ ayiwa Lagare n'an bɔra an bɛ taa Kalabankɔrɔ anw yɛrɛ fɛ yen ko min y'anw ka commissariat ye ayiwa o fana ye jɔ fili kosɛbɛ kɛ u bɔra ni Sani Barakɔrɔla yɛrɛ kan surtout an ka commissariat de Kalabankuru Sadio Tomota a n'a ka cɛdenw an bɛ u ka maa dɔw bɛ yen Samaki n'a ka chef peloton an bɛ a fo ni ka a sɛbɛn n bɛ olu dɔn dɛ awɔ sanga ni waati n bɛ to ka munumunu ye kunnafoni minnu bɛ yen yaasa an bɛ se k'olu sɔrɔ cogoya min na kan surtout ni I bɛ a kalama k'a fɔ ko Sadio Tomota fɛnɛ kabi a nana commissariat ye a kelen don lafiyaba ye an Kalabankɔrɔkaw an Garanlibugukaw Ɲɛmakɔrɔ Kurani Sabalibugu Guana Kurale Musa a bɛ tu a kɔni kɛra lafiya ye an ma kan surtout o de hukumu kɔnɔna la Blindé a Blindé a ma ban wa Blindé ye poita laba ye maa kɔkɔlen de I ɲɛ b'a la nin bɛ hakili jigin kɔrɔkɛ dɔ la an kun b'a fɔ o ma ko Blindé n'i ko ko Blindé kalo ye a yɛrɛ b'a ɲi wɛrɛ kan surtout Blindé kɔni ma ɲɛ a ka kow kɔ Blindé y'i to a ka kow de la kan surtout ni ka a yɛrɛ sɔrɔ wo la kan surtout fasirikala ko an ka ta k'a lajɛ Blindé kun ni maa dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kan surtout maa 2 fo ka taa se maa 3 bɔɲɔgɔnko ma sabanan in o ye Cɛnanjani ye o ye Kwafa Sin ye
k'a sutu o ko fa shi ne ko ni kunbe I ala ni kira minɛ ki I jɔ mototigiw ɲɛ k'a fɔ ko kari maa masina I tɛ ɲɛ an ma I ka an bila sira wa mina ta ɲamakɔrɔ kuranin na k'a sutu ni e maa min kɔni y'a ta ni e ma banba k'a sutu e ka moto e nata ka o to ka taa k'i ka telefɔni to k'a sutu o de hukumu kɔnɔna la an kɔni ka maa dɔ bɛ ale kɔni filɛ ni ka wuli ka taa a dama kasi komisariya la k'a sutu k'a fɔ ko ale kɔni ye sungurunin dɔ ta moto la nka ale yɛrɛ ka jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ sungurunin ani ni binkannikɛla ninnu u bɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye k'a sabu kɛ u kɔni ye ale lajɔ jakarta kura kun bɛ a bolo k'a sutu ka o minɛ ale la a n'a ka telefɔni k'a sutu ko o bɛɛ lajɛlen minɛ ale la nka a tigi ko ale tɔgɔ ka to sutura la o de kɔni hukumu kɔnɔna la a ko nka dennin kun bɛ ale kɔfɛ k'a bɛ vagabond ale lajɔ dennin balila ka tunu tɛ pindu ale m'a dɔn dennin taara fan min fɛ ale kɔni wulilen filɛ nin ka taa I dama kasi Tomuta n'a ka cɛdenw na k'a sutu olu fana wulilen filɛ nin ka u jɔ ka u ka dɔ ni ka o boloda k'a sutu Blende bɔra a kalama k'a fɔ ko bɛ a kɔ o y'a sɔrɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen don ɲamakɔrɔ kuranin ma a ye duuru don fiɲɛ la k'a sutu ka bɔ ɲamakɔrɔ kuranin na ni ka taa I sigi Sabalibugu k'a sutu o kɔni bɛnɛ ta a bɛ a ka kow de la nka a ma ɲɛ mun kɔ u ko Blende a bɛ fɔ a ma ko Blende cogo min na o Blende don dɛ n'a y'a bolokoro kelen kɛ k'i sɔrɔ e bɛ bɔ a kalama k'an sutu wa u ko a yɛrɛ kun bɛ Garantigibugu puwata yɔrɔ dɔ bɛ Garantigibugu wa k'a yɛrɛ ka puwata yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don o ma awɔ k'a sutu nka a ma ɲɛ mun kɔ Tomuta n'a ka cɛdenw u filɛ nin ni ka u tɛgɛ da Blende kan k'an sutu tɛgɛ dalen Blende kan Blende kɔni a ko tiɲɛ ni Ala ka kan ko k'an sutu ko ale ka baara ye nin ye koyi ko sanga a n'a ka waati ɲamakɔrɔ kuranikaw kabalakaw ka taa se ganankaw ni a yɔrɔ laminini k'an sutu k'ale kɔni ni a terikɛ maa fila bɛ yen Bob Marley ka taga se Mujak ma Mujak k'an sutu olu de kɔni kun ka baara ye nin ye nka an bɛ wagati min na i ko sisan sungurunin tɛgɛ dada yaa fɛnɛ kan yaa kun b'a la dɛ cɛ in y'a fɔ cogoya min na yaa ye nin di ninnu kɔni bɛ jɛ a ma I y'a dɔn ba ɲɔgɔnna ninnu tɛ se ka npogotiginin parlenni ye ni pantolonin b'o la budinin b'o la kari maa masinɛ ɲɛma I k'an bila sira olu b'o o ta o de ma kɛ sa yaa in a bɛ to ni baro misɛnnin de ye e fɛ I ye fɛɛrɛ minɛ I ma fɛɛrɛ minɛ a kɔni bɛ n'i gosi I kɔ la kiw a fɔ dɛrɛ o m'a kɛ e fana hakili bɛɛ lajɛlen min ɲagami o m'a kɛ a bɛ I ka fɛɛrɛ de kɛ ka maa ninnu wele u bɛna I ka moto ta an bɛ wagati min na ko sisan Blende Bob Marley Mujak ka taa se yaa ma Tomuta n'a ka cɛdenw u filɛ nin ni ka tɛgɛ kɛ u la an bɛ wagati min na ko sisan u bɛ bɛrɛ la aya Musafu n'Ala sɔnna n'olu bɔra nin na parce que ko k'an ka janto an yɛrɛ la k'an sutu ko k'a sabu ko seli ɲɛkɔrɔla minnu seli min bɛ ka se nin ye lagare k'an ka janto an yɛrɛ la dɛ min fi ɲɛna kɔni bɔliba a bolo kan ne tɛ bɔ yɛrɛ kana bɔ dɛ tile ka fari su mana tigɛ a bɛ i n'a fɔ bɛgɛrɛtigi de ye ne di yɔrɔ o tɛ kelen ayiwa lagare n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Lafiyabugu commune 4 la ko min ye procureur Ture ye ale bɔra ka walawalali kɛ maaw ye kosɛbɛ kɛ k'an sutu I n'a fɔ I bɔra k'a fɔ cogoya min na Idirisa Amadu Ture kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ Ture dɔn Ture maa min nalen ni ko wusara kosɛbɛ k'a sabu kɛ wagati tɛmɛna k'an sutu mɔgɔ foyi kun tɛ bonya mɔgɔw ka nenini ma réseau sanfɛ nka kabi Ture nana camanba bɔra nenini in na k'an sutu faseli kɔni ko an k'a ta k'a lajɛ Ture kɔni bɔra ni ka dakurunya 2 ni ka o kɛ an baarakɛɲɔgɔn kunnafoni dila dɔw ye k'an sutu ko dɔw kan komi ni a kɛlen don kuma misɛnninw caman ye sisan n'o ye Tata Worozi ka minɛli ko ye k'an sutu ka taga se Arash Bachi ka minɛli ko ma k'an sutu ani ka tila ka kangari da kɛ
an baarakɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ouverture média mɔgɔw ye kan surtout ka tila ka kangari kɛlɛnba daw ye k'a tila k'a fɔ a dabara yɛrɛ la k'a fɔ ko n'i ye Worozi yɛrɛ ka minɛli ta k'a lajɛ kan surtout ko ouverture média sen belebeleba b'a la k'a sabu kɛ olu b'a dɔn k'a fɔ ko maa caman bɛ journalistes tɛ nka u kɔni ka baara kɛcogo ka di jamanadenw ye u bɛ jamanadenw kunnafoni o de kama olu yɛrɛ b'u to yen o sira kan nka ni a ma ye k'a fɔ ko aw fana tɛ o journaliste ye a b'aw jija journalistiya baara bɛ taa sira mun kan n'a ma ye k'a b'a kɛ a b'a ɲini k'o dɔn Ture kɔni bɔra ka kuma k'a fɔ ko hakilima bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni tɛ se ka mɔgɔ minɛ ko mɔgɔ mun kɔni ko dɔrɔn de k'a fɔ ko malo ka gɛlɛn ɲɔ ka gɛlɛn kaba ka gɛlɛn ko n'i y'a ta k'a lajɛ hakilimaya dugu yɛrɛ la mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ o la k'a fɔ ko mɔgɔ minɛna o la ko n'i y'a ye a kɔni minɛna fɛn mun bɛ yen ko a yɛrɛ b'o dɔn cɔ wa olu yɛrɛ b'o dɔn k'a sɔrɔ a tilala k'a fɔ k'a jɛya ko olu kun ma muso in wele k'a datugu yɛrɛ kama nka a bɛ n'a fɔ muso in yɛrɛ kun sɔnna a yɛrɛ ye donc a kun bɛ kuma faratili camanba de fɔ a mana wele mɔgɔ de ni sariya ye fila ye a mana wele a b'a fɔ sariya yɛrɛ ɲɛna panparapa ale b'a ka kuma fɔ ale tɛ siran cɛ ɲɛ ale tɛ siran muso ɲɛ awɔ kan surtout o de kama a ko maa tɛ se ka bi maa kan ten wa k'a fɔ ko olu de bɛ jamana de bɛ k'a fɔ ko maa min bɛ jamana bɛ maa dɔ nɔfɛ kan surtout ko o kuma tɛ a la ko jamana de tɛ se ka to yen bilen kan surtout yɛrɛma lala ten k'a fɔ kuma mana jigin maa min kɔnɔ o bɛ n'i jɔ k'o kuma fɔ gbangala sariya t'i bolo a kuma la prévu t'i bolo a kuma la fo ko kuma ka di ɲɛ ten ka n'a fɔ ten kan surtout ko o de banna ni dun y'a ta k'a lajɛ kan surtout Ture ka nali sisan ni an bɛ k'a fɔ ko a bɛ ka transition dɛmɛ a tɛ ka transition dɛmɛ n'o tɛ maa caman bɛ yen olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ture fɛ k'a sɔrɔ transition mɔgɔw tɛ dɛ. O ye tiɲɛ. Musafo ne yɛrɛ bɛ se k'o se dɛ. environnement joli bɛ yen minnu kun bɛ u sigi ka maaw neni ni ka nkalonjugu da maaw la ni Ture wele ka n'o lajɔ n'u dɔw yɛrɛ tilala ka yafa yɛrɛ deli k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ye nin kuma mun fɔ a prévu tɛ an bolo a cogoya t'an bolo n ko de kan surtout an ka problème ye c'est à dire ko ɲuman an tɛ o fɔ sisan a kɛra parce que sisan mɔgɔ tɛ mɔgɔ neni bilen o réseau sanfɛ e y'o mɛn lagare bamananw ka kuma tɛ ko n'i ma su bugɔ ɲɛnama tɛ siran o i ma bɛ nɛni kɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn hali an ka jamana ɲɛmɔgɔw filɛ nin ka nin mun kɛ u jo don dɛ u bɛ ka ta u tɔgɔ ma kelen k'a fɔ aw ka baara tɛ nin ye u bɛ ta u tɔgɔ ma de n'o jara a bɛna taa i bɛ ka tile la ka n'u sigi k'a fɔ yɛrɛ kuma n'a taabolo don a k'i to bɛ kuma hali jamana ɲɛmɔgɔ lalonnen don a bɛ dan dɔ bɛ jo bɛrɛ fɛn ninnu u bɛna fɔ k'u bɛna sigi o cogoya kelen de la Ture kɔni bɔra ka fasiri di an ma ka surtout k'a jira k'a fɔ ko maa minnu minɛlen filɛ nin ye u minɛla kun min na olu bɛ a dɔn wa u yɛrɛ b'a dɔn o tuma ni kiiri bɛɛ lajɛlen banna u ni ɲangili mun ka kan surtout o bɛ da u kɔrɔ wa ko fo an k'a faamu k'a fɔ an minnu bɛ yen n'an b'an ka micro ta ka taa u sɛgɛrɛ an k'a dɔn k'a fɔ k'an b'u piéger de k'u bila ko la parce que k'olu bɛ mɔgɔ caman wele ka kangari da i ye k'a fɔ ko karisa kana dɔ bɔ nin na ou bien a kɛ tan tɔ i bɛ o tigi bɛ bɔ olu fɛ yen dɔrɔn o y'a sɔrɔ dɔ taara i ka micro jɔ o tigi bɛ tila k'a ka mankan koloci daminɛ tuguni n'o tɛ vie chère daminɛna bi yan k'a fɔ ko an b'a dɔn mɔgɔ dɔw ye nin kɛlɛ daminɛ an b'a dɔn an bɛ yan yɔrɔ in na an bɛ madame Jakite yɛrɛ fɔ an baarakɛɲɔgɔn don a ye nin daminɛ mais a b'a kɛ sariya kɔnɔna la jɔna kɛ mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye nin kɛlɛ daminɛ a mɛnɛ k'a sɔrɔ ale de bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye nin kɛlɛ daminɛ Musafa a y'a ka baara ɲini ka dɔn a y'a ka baara ɲini ka dɔn a b'a ka baara kɛ a ta kɛ ni kɛlɛ a ta kɛ ni wɔyɔ a bɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni don kan ka kɛ olu kan walasa i bɛ se ka kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ a bɛ don yen finalement a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya in caman bɛ yen a tɛ jamana yɛrɛ
fan fɛ dɛ a bɛ an duguma mɔgɔw yɛrɛ de la k'a sababu hali jamana ye binni kɛ sisan an y'a ye wali jamana ye fɛnw bi an yɛrɛ a y'ali telew ni fɛnw la u bɛ mɔgɔw bila la i b'a sɔrɔ jamana ko sukaro ka feere nin na butigitigi yɛrɛ bɛ taa sukaro ta u da la k'an ka feere na mais a bɛ labɛn a bɛ tan fara a bɛ mɔgɔ fara a kan an yɛrɛ y'a ye a caman minɛna ka tila ka amadi bi u quoi kan surtout nin kɔni de bɛna an ka kunnafoni kuncɛ nka fo an k'a yira k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in sera ko ye te sa mɔgɔ kana titiri fu da i yɛrɛ kan an kɔni ta o de ni mɔgɔ min commencera ka bɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila u ye jɛmuni ci o ma u ye o like u yɛrɛ ɲumanna o yɛrɛ bolo san k'a fɔ ko bɛɛ de bɛ ale kɔ donc o b'i sin k'i yɛrɛ bila fɛn bɛɛ ɲɛ ten k'a fɔ ko sisan kɔni ne sera nin niveau in na nin ko in tɛ se ka kɛ la n'o tɛ Ture ninnu yɛrɛ bɛ ka nɔgɔya i mana anw yɛrɛ dɔ bila nin ɲɛfɛ a ɲɛ kɛcogo bɛ n kɔnɔ dɛ parce que caman bɛ k'i disi gosi ko homme politique anw de ye homme politique an de ye démocrate ye ne b'i wele ka na i bɛ homme politique ni démocrate i b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ka ɲɛ dɛ n'i ka sɔrɔ a b'i permettre de i ka bɔ ten tɔn jamana lagosi yɔrɔ mun bɛ yen k'olu sɔgɔbɛ k'olu bɔ mais jamana yɛrɛ bɛ ka nafa ɲuman kɛ minnu na k'olu kɛ propagande ye n'i ka sɔrɔ démocratie de y'o fɔ bɛ politique de kun y'o fɔ i kun b'o fɔ ne ɲɛna donc o la i kun b'a kɛ Thomas Sankara ta ɲɔgɔn ye ne kun bɛ juguya ni Thomas Sankara ye e ko tɛ yan e k'i tɛgɛ dusu la an filɛ ne fanga min na sisan bolo wuli fanga tɛ o an k'o de faamu samarabatigi tile la kulonkɛ tɛ yen i kulonkɛra dɔrɔn mais fo samarabatigiw fana de k'o jira an na awɔ mais Musa kɔrɔkɔrɔta m'u sigi koyi o de don wa olu fana mana k'a fɔ ko an nana di an bɛna sukaro nɔgɔya an bɛna ɲɔ nɔgɔya an bɛna malo nɔgɔya ko dɔw de tiɲɛna olu bɛn'o fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'o labɛn ka taa homme politique ninnu démocrate olu bɛ na an kun bɛ cogoya kɔrɔ min na u bɛna an segin o la k'u yɛrɛ sɔrɔ o de don k'u kɔrɔtɔ k'u tɛ foyi ye an bɛ cogoya min na ka na n'o tɛ n'i ko k'i b'a fɔ sisan mɔgɔ t'a fɔ k'i bɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ e kan surtout bɛ se k'i to suguba kɔnɔ i ka kɔnɔ ni feere la cogoya jumɛn ka se ka bɔ tile ka dire fɛ ten tɔ ko ne ye homme politique k'a sɔrɔ ala k'an bɛ saba amina yarabi lagare ayiwa ko an b'an filɛlikɛ jɛkuluw fo ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina ko ni an donna maa o maa gasi la an bolo fila b'a an ka sabalikuwaw fo dɛ an to deniya ye an b'olu fo n ba bɛ yen Umu Sumare k'an ka foli bɛ yen tɛ tɛmɛ a kan n'Ala sɔnna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na olu ni anw Ala k'a di an n'an baden alisilamɛw ma k'a musakakow bɛɛ nɔgɔya yarabi ne ko lagare est-ce que an denkɛnin bɛ ka sun yɛrɛ a bɛ sun e ma fɔ k'an den sun tɛ wajibi o ma di sun ye wajibi an b'i la sun yɔrɔ a ma ban wa ayiwa lagare n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ kunnafoni kɛnɛ kan laadiriya la sukurani